amun sigimbe nin kuma ina ka nyamanda sherifla jabaran sofe ajamukan sariya bulo kuruniguto kaw fe no kita marala haka jaka sese kana ko le marala jamukan aw ya kanu mi ni akera kalamlo aw bulo bi abe sharia mun di ama bi anwe la ruta aw ye ananka avocat sigabali wala sa kana masala ni haknenka babu abina sig odekabi le thème du jour les principes d'un procès équitable dans le droit malien min ye critique cogo ye hakɛ minnu bɛ a kɔnɔ min bɛ ɲɛsin kiriden ma min nɔminalen don a kow la o ka hakɛw haka ja a kan kɛ cogo min na sariya yɛrɛ kɔnɔ bingani t'a la tɔŋɔli tɛ a la ka tilen kiiritigɛlaw ka tilen baara kɔnɔ maa kana dɛmɛ ko sɛbɛnw ye maa kana dɛmɛ ko ye faama ye bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ bi babu a bɛ o de kan an ka mawulele sigamali ɲinamali maître Koto Traoré avocat o baro jemali an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi walasa a ka an bilasira hakilina ye a kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ jamanadenw ɲɛfɛ bi kuma o kuma justice a bɛ anw de kama kiiri bɛ tigɛ anw de kama sariya bɛ ta an jamanadenw de kama o mana kɛ a bɛ kɛ wajibi ye an kan ni jamukan bɛ an bolo ko sariya bilo an ka ɲɛsin o ma sariya ye mun de fɔ a la anw ka kiiribonw baara kan ka kɛ cogo jumɛn na babu a bɛ o de ka bi an n'an ka mawulele ye sɔɔni an bɛna don babu kɔnɔ walasa ni aw an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka bi babu la inshallah. Maître Koto Traoré ni an ye fo dɔrɔn o kɔni ye sɛgɛngani ye mais a bɛ kɛ wajibi ye an kan ni nana kuma o kuma maaw de bɛ weleli kɛ ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ an kana fama i ma ni se b'olu ye plateau in don o don i kana la ka sababu kɛ mun ye kuma minnu bɛ fɔ a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman da malidenya la k'a jira k'a fɔ ja Mali an bɛɛ lajɛlen ta don o la an kɔni m'olu ka foli k'i la n'o tɛ anw ta an ye dɔ kɛ o la alhamdulilayi. Sutura an bɛ foli kuraya ka foli lase an ka lamɛnjɛkuluw ma parce que i y'a fɔ cogo min n'i ko ko télévision so i ko ko wɔnun de wɔnun mun b'u ka baara bila k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka foli kuraya tuguni ka lase i yɛrɛ n'i ka télévision so ɲama bɛɛ lajɛlen a ka wuli ka jɔ in n y'o de fɔ depuis émission in daminɛ n na wagati wala n y'o de fɔ n ko Mali jɔ cogo dɔ de don i yɛrɛ ka timinandiya ani ka wuli ka jɔ in n b'i yɛrɛ fana fo la ka lamɛnjɛkulu bɛɛ fo an bɛ wɔnun de kama olu fana de b'u ka baara bila k'i sigi ka an lamɛn. Merci beaucoup maître an bɛ foli k'i la bari an mako selen ma kuma o kuma i b'a sɔrɔ dossier caman b'i bolo i ka baarayɔrɔ la mais i b'u bɛɛ bila walasa ka na kuma jamanadenw fana fɛ donc o ye wajibi ye anw ma an k'o kɔni waleɲumandɔn k'i la bi n'an donna an ka babu kɔnɔna na n'an ko ko le procès équitable ale yɛrɛ ye jumɛn ye ni o ye kiiri yɛrɛ sigicogo ye. Sutura i ka nin ɲininkali nafa ka bon kojugu parce que n'i ko ko procès o y'a nanzarakan ye procès mana f'i ye a bɛ kiiri de kofɔ kiiri dun mana kofɔ dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɔ de kofɔ gɛlɛya dɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa sɔrɔ adamaden ni cakɛbonda dɔ cɛ ou bien adamaden ni jamana yɛrɛ cɛ o ko in bɛ ta ka taa n'a ye kiiritigɛla ɲɛkɔrɔ n'o ye juge ye sariya y'a fɔ cogoya min na mais sariya ma dan o ma o juge in ka kan ka kiiri tigɛ ni sariya y'a fɔ ko kiiri ka tigɛ cogoya min na mais a tilala ka fɛn dɔ fara kan bi i ka bi babu in nafa ye o ye k'a fɔ ko procès équitable kiiri min bɛ tigɛ kiiritigɛ mana fɔ a bɛ tilennenya de ko fɔ mais tilennenya yɛrɛ ka tilen de ko don c'est-à-dire kiiri min bɛ tigɛ a ka tigɛ tilennenya ani ladiriya minan kɔnɔna la o ti fɛn wɛrɛ ye an b'a fɔ o ma nanzarakan na procès équitable c'est-à-dire kiiri min bɛ tigɛ a ka kɛ sababu ye maa fila min bɛ kiiri la o maa fila bɛɛ ka hakɛ min dira u ma sariya fɛ a hakɛ in ka se ka labato k'a labato kiiritigɛla fɛ k'a labato kiiritigɛ bonda fɛ a ka même labato jamana yɛrɛ fɛ a bɛ fɔ o de ma droit à un procès équitable hakɛ de don jamana kɔnɔden bɛɛ bolo min ni kiiri tigɛli ka kan ni kungoya sɔrɔ a ka tigɛ fana ladiriya minan kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma ko procès équitable k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw nana dɔrɔn kiiritigɛla ɲɛkɔrɔ sariya tilala ka wajibiya o kiiri min bɛ tigɛ o kiiri ka kan ka tigɛ ni ladiriya ni tilennenya minan ye o bɛ taa kɛ sababu ye ka kiiriden fila bɛɛ ka hakɛ labato hakɛ caman fɔra an da bɛna don o la ka hakɛ ninnu walawala kuma kɔnɔna la a bɛ fɔ o de ma procès équitable
kiri min bɛ tigɛ a ka kɛ kiri tigɛlen ladiri ye maa fila ni ɲɔgɔn cɛ. A faamuna an ye faamali caman sɔrɔ nin kɔnɔna na mais bi ni an ye jateminɛ kɛ kiridenw yɛrɛ kiri senfɛ maa joli da bɛ don a la jɔn da bɛ don kiriko la ni a bɔra maa min yɛrɛ jalakili yɛrɛ la les acteurs. Les acteurs n'i y'o ta k'a lajɛ maa min da bɛ don a la fɔlɔ o ye kiritigɛla ye. Ni an ye misaliya ta fɔlɔ kiri min bɛ yen n'an b'a fɔ nanzarakan na ko procès pénal fɛn min ye n'i ye jamana ka sariya dɔw bɛ yen n'i y'o sɔsɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i lataa kaso la. Bon n'an b'o kiri bunakun kɔnɔna la fɛn fɛn ye kasoladonko ye suɲɛli ni b'o la marifa b'o la ko wɛrɛw b'a la ŋanamu b'a la danaya tiɲɛw b'a la o bɛɛ b'o kɔnɔna la maa min da bɛ don o la fɔlɔ o ye kiritigɛla ye n'o ye procureur ye procureur kɔfɛ min yɛrɛ bɛ kiri tigɛ n'o ye juge correctionnel ye o da bɛ don a la o fana kɔfɛ tuguni maa minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ko n yɛrɛ basi ka bon n'o ye finitigilakaw ye gendarmew ni polisiw ye olu da bɛ don a la donc olu de ye acteurs ye an b'a fɔ min ma nanzarakan na maaw bɛ yen nɔ maa minnu yɛrɛ ni kiri tilennen tigɛli wajibiyalen bɛ wajibiya ni chaîne de kan a bɛ daminɛ finitigilaka minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'an b'a fɔ ko enquête préliminaire o ye polisiw ni gendarmew ye n'an bɛ procès pénal la ka na se procureur ma ka na se min bɛ kiri yɛrɛ tigɛ n'o ye juge pénal ye n'an bɛ affaire pénale la donc i b'a ye k'a fɔ juge yɛrɛ bon juge min bɛ kiri tigɛ o b'a dan na o ni procureur min bɛ nominali kɛ ari juge min bɛ sɛgɛsɛgɛli fana kɛ a wajibiyalen b'o kan o ka maa fan fila bɛɛ ka hakɛ a ka o labato parce que jamana kɔnɔden ka na kiri bonda la hakɛ caman de dira a ma pour que a ka kungo ye lahara in ka se ka kɛ sariya minɛn kɔnɔna la donc maa minnu bɛ yen nɔ n'u da bɛ don a la o ye procureur ye o ye juge min bɛ kiri tigɛ ani juge min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ani finitigilaka minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli daminɛ n'o ye polisi ni gendarmelakaw ye olu de ka kan bi c'est à dire maa fila min bɛ ɲɔgɔn na k'u bɛɛ ka hakɛ labato maa kana dɛmɛ maa kan maa kana wusaya ni maa ye kiri kɔnɔna la. A faamuna maître ni walawalali an ye faamuyali sɔrɔ na i kalanna i ma kalan nin fɔra bamanankan tilennen na ni an ye jateminɛ yɛrɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ justice yɛrɛ balance de don a balancelama de don k'a sigi a bɛɛ lajɛlen dakɛɲɛlen don o kɔrɔ ni i ye dɔɔni bɔ dɔ la dɔrɔn k'i ka arrangement kɛ dɔrɔn a bɛ jigin côté kelen fɛ o kɔnɔna na sisan a sigi sen yɛrɛ n'o y'an kulomaw ye principe yɛrɛ o ye jumɛn ni jumɛn ye les principes. Basiru ka o ɲininkali ɲana i yɛrɛ da sera fɛn dɔ ma sisan n'i ye procès équitable mɛn dɔrɔn o y'a nanzarakan ye kiri tigɛ min tigɛra ladiriya minɛn kɔnɔ bon équitable bɛ bɔ an b'a ta n'an y'a ta a bɛ daminɛ n'a mɛnna langue dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko latin u b'a fɔ n'i ye équitable ta i b'a ye ko écu écu tɛ fɛn wɛrɛ ye i y'a fɔ fɛn min bɛ yen nɔ ni a bɛ balansi kɔnɔna la ni a jana tigɛlen don ka hadamadenw ka hakɛw ka kaɲa a bɛ o de ko fɔ. Donc a jɔsen ba ye mun ye a principe ninnu ye mun ye ni kiri yɛrɛ sigilen b'a kan ni y'an ka sariya senda dɔ bɛ yen nɔ ko code pénal ni code de procédure pénale n'i y'o ta o sigisen fɔlɔ o kumana procès équitable kan comme jamana kɔnɔdenw ka hakɛ hali n'i taara an ka constitution ta i b'a ye k'a fɔ ari hakɛ de don jamana kɔnɔdenw bolo hakɛ min de don jamana ma tulonkɛ a la diɲɛ sariya si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko min tulonkɛra a la a jɔsen fɔlɔ ye mun ye ni maa fila nana kiritigɛla ɲakɔrɔ hakɛ min dir'u ma u ka se k'u ka laɲini lawaleya n'an b'a fɔ a ma ko droit à la défense kiritigɛla min n'u taara ɲakɔrɔ ka kan ka se k'o hakɛ di a maa fila bɛɛ ma o ye kelen ye filanan ye mun ye i bɛna kiritigɛ bonda min ɲakɔrɔ a ka kɛ kiritigɛ bonda ye an b'a fɔ min ma indépendant ani impartial c'est-à-dire kiritigɛ bonda min bɛ yen ni a dilennen tɛ maa wɛrɛ la n'a dilennen tɛ fɛn wɛrɛ la ni nafolo tɛ se k'a fɔ k'i b'a bɔ a ka taabolo kan sariya ye min fɔ ou bien ni fangalama tɛ se k'a fɔ k'i b'a bɔ a ka taabolo kan sariya ye min fɔ ou bien ni maa wɛrɛ bɛ yen a jɔyɔrɔ ka bon o bɛ se k'a fɔ ko b'a bɔ a wɛrɛ kan kiritigɛ bonda min de don n'a ye kiritigɛ bonda min y'a yɛrɛ ka minɛn kɔnɔna la n'an b'a fɔ ma indépendance a bɛ baara kɛ sariya ko ka baara kɛ cogo min. Ani kiritigɛ bonda min bɛ yen n'a t'a yira kiri kɔnɔna la k'a fɔ ko ne ni nin de don ne ka surun nin de la ne taabolo ye nin ye k'a sɔrɔ kiri ma ban o ye a jɔsen dɔ ye jɔsen dɔ wɛrɛ ye mun ye fana o kiri in kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ kɛ kiri ma bonaka maa kelen fɛ dɔ in ka kan ka se ka bɔ a kalama ale ka kan ka se ka o fɛnw sɔrɔ misaliya la n'aw bɛ juge ɲakɔrɔ e nana ni dalilu dɔ ye ka na di juge ma
o dalu juju ba wajibi akadi do fana ma do in ka se ka soro akase ka hakila di aka namba fama ko contradictoire bon iba ye ka fo nina contradictoire c'est-à-dire fem bi ke kriden do fe do ka nga bo kalama ka nga se ka hakila dama kriden fem be la jo critique la na ko abe ka se ka hakila ni dalu min babula ka se ko o la wale ya juju nyakoro et puis juju ka nga se ka wode tamba fo ko l'administration des preuves aka nga se ka wode ta ka baraka no et puis kriden be na ale mi nyakoro ka critique bonda ye min be basigili ani ayira kriden be la ka fo ko crime be tige saria minan konna la no ye indépendance ye ani impartialité o bebi ta fole muna jamana kono den ka kri ka se ka tige wati la wati min bere bene ça c'est jugé dans un délai raisonnable o ya josen do fana ye alaba ye minye ani jamana kono den ya ka sebe soro aka sebe labatuli fana o ye principe de procès équitable do ye o kan ka se ka ke foko dafa akanga se ka ke jamana yere de wajibi alembo o labatoli na o wajibi a jamana ka passer a fara koni jamana pour l'exécution d'une décision amba fo nanzara kana revêtu d'une formule exécutoire ni critique ra seben dirima fara ka bana pew o cri la wali yali be wajibi jamana de wajibi alendo do ka de meke et puis ni jamana maru wol de meke jamana yere bisika nyanga ka responsabilité bisika engagé na bana donc iba ye kafo ninu de ye principe ye mumbe na ke sababu ye procès mini jamana kono de ata faut que le procès a été un procès équitable juste folo jamana kono de ka se ka hakke soro parce que do bita tribunal ba fon tara mala mere ni ngombe kuma ba fuka kan awo ay anana akase ka wati kase ka dama afelana ani dalu mimba bula kase ka wonu waliya akase ka wonu labara ye doye flama minye akana critique bonda ko mimbe no na dlenente fenwala aba yere ka mina ko indépendance sabana minye critique fando kana ta ka usani fando e do nanna ye munye ni fefe na cri konna na fan fla cri den fla be kanga bo kalama be kanga se ka hakiladi sabana minye o kase ka cri wati kono wati mimbere bene duru na minye ani critique la be 7000 sur 7 kase ka la walia o de grossier abi fo wore mako grossi abi bolo mais ateka la walia e ibaye ka fo cri ni o ma na ma la walia tige kunte na écrit là ati écrit be tige fin do no fait seben o seben de be kesa we so be fin do no fait ibo soro ou be fin do jele mbala ibe blo mina ngono ou be fin do bi ka kadabla mais no ma se ka ke donc etara cri là ye seben soro mais an nafa e minye on nafa e otie saria dunko procès équitable sigise nyenunye nunu bele karanka la walia afamna maître ami fo ni wala lila bini anye jatemena ke anga mali kribo yera ko nana e dasera munu mani est-ce que aka avocat barakono yesu na do mai aka jatemena ko nana est-ce que ni bela jene be labato mali critique so kono e ninko ko abela jene be labato ye fen fo fami ni ateta ketnyana parce que geleya be ala batoli la kosebe on yere ka kele famba doye ninyi ka foko ni kribe sena kri hake mumbe no ye kridon ka hake o kiru ka labato mais on gana nyogo nege ala batoli bi ni ya taika laje baran nun konna la geleya bala kero do la abila bato do be ni critique la do be o teklongala o ba la bato foka se adana mais ado fana be geleya bu fanfe kosebe atinya wulika joko atinya kumako pour que hake mun di lembe jamana kono do mo kase ka labato parce que na ma labato dron ale de ben na ni geleya ni sikana yere ye jamana kono do ma ka nyasi kribu kri koma ni ya ye kribe ka ta chogo do eni mimbe nyogona o mina chogo ani o ta chogo oni eta nti kelenye depuis climatique e ba yena na tike ni ma jo sorola abina ni sikana chamaye donc o ye fendo ye abari dankari critique barala donc iba ye kafo me sagala critique la do bi o titulongala aninu hake fenfe fole flene nu la batoli o titulongala mais yoro do be no gele api ambi wulika o kumanke
i bɛ wuli ka jɔ kɛ pour que jamana kɔnɔ maa mun bɛ kiiri la u ka hakɛ in ka se ka labato parce que n'i ye o hakɛ in ma labato fɛn fɛn mana bɔ o kɔnɔ o bɛ kɛ tɔkanjɛ ye donc olu bɛna kɛ sababu ye ka na ni sikana ni yɛrɛmina ye ka ɲɛsin kiiri ma alors que kiiri in don jamana kɔnɔdenw ta ye sariya bɛ ta o tɔgɔ la a bɛ labato o tɔgɔ la kiiri yɛrɛ bɛ tigɛ o tɔgɔ la au nom du peuple malien au nom du peuple malien kiiri bɛ tigɛ a bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw de tɔgɔ la ni kiiri jutigila bɛ fɛn au nom du peuple malien kiiri bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la sariya in fana bɛ ta olu de tɔgɔ la u ye maa mun ta k'u bila wasabulon kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔden b'a a daminɛ na a b'a cɛmancɛ la a b'a laban na mais ni fɛn mun bɛ kɛ o tɔgɔ la n'a fɔra ko o t'i yɛrɛ ye o kɔnɔ yɛrɛ o ye gɛlɛya dɔ ye dɛ gɛlɛya don fɛn min bɛ ta a bɛ lawaleya tɔgɔ la a laban a t'a yɛrɛ ye a kɔnɔ parce que ni hakɛ min ka kan o tɛ labato dɔw fɛ yɛrɛ o ye gɛlɛya dɔ ye donc n bɛ fɛ ka min f'i ye bi k'a fɔ ko a labatoli tubabukan na an b'a fɔ o ma ko effectif ayi dɔw b'a labato mais dɔw bɛ yen nɔ a labatoli to tɛ olu fɛla ye donc o tɛ ɲa an ka wuli ka jɔ kɔ ani mɔgɔ wɛrɛ ka wuli ka jɔ pour que hali baɲumankɛtɔn mun bɛ yen n'an b'a fɔ ko association de défense des droits de l'homme caman bɛ yen i b'a ye kiiri dɔw bɛ yen nɔ u yɛrɛ u bɛ bɔ k'u ka hakilila di k'a ye kiiri taabolo in ani sariya in ye hakɛ min fɔ a tɛ ka o labato maa min nɔminalen a ka hakɛ bɛɛ tɛ ka labato ou bien maa min ye nɔminali k'a ka hakɛ bɛɛ tɛ ka labato i b'a ye association de défense des droits de l'homme u bɛ bɔ ka tila ka fara sɔrɔnadonnaw kan ka fara maa wɛrɛ kan o bɛɛ ye hakɛ min dira jamana kɔnɔdenw ma kiiri k'u ka hakɛ u ka se ka labato. Maître ni diyara n ye an b'i fo ni an ye tora nin kɔnɔ jɛmukan in an ka ɲinini fitinin mun bɔra a kan o de ye k'a fɔ dɔw ye a kuma fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko kiiri yɛrɛ kɔnɔ sani yɛrɛ ka taa ka ban maliyɛnw ko an y'o bila an kunna o kɛra hakilina dɔ ye ko jo tɛ fantan ni faama cɛ donc i y'a dɔn nin yɔrɔ in na kɔni e ye ɲɛfɔli mun k'an ɲɛna o b'a jira k'a fɔ faama ko ni fantanko walima waritigi ko ni fantanko tɛ a la ɔ an fana kun ye a mɛn tuguni k'a fɔ ko a kɔnɔna na ko hali kiiritigɛla ka pɛrɛn mɔgɔw kɔnɔ kiiri senfɛ ko a dangalen tɛ k'a bɛ se ka fiɲɛ bila nin na maaw ka faamuyaliw tɛ kelen ye yala o ko in bɛ cogo jumɛn na. o ye tiɲɛ de ye parce que i b'a dɔn ni maa fila nana jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ d'abord i ye ɲininkali min kɛ hakilila dɔ de don a donna maaw hakili la k'a fɔ ko kiiritigɛ bonda la n'i taara Mali kɔnɔ i tɛ jo sɔrɔ ni se t'i ye bon o kuma in ye kuma kɔrɔ ye baaraw kɛra tiɲɛw tɛ gɛlɛyaw bɛ yen olu t'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw tɛ yɛrɛ gɛlɛyaw bɛ yen dɔw b'a kɛ mais kiiritigɛlaw bɛ yen n'i nana i mana kɛ maa sugu sugu ye i ka hakɛ in sariya kɔnɔna na o bɛ d'i ma bon i mana jɛ ta ka baarada fɛn fɛn ta i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya in b'a kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen u t'a bɔ a sira kan mais n'o yera o bɛ fɔ o bɛ kɛlɛ wuli ka o ka se ka dabila donc o donna maaw kunkolo la bɛ alors que dilanyɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ adamadenw kunkolo la ni kiiritigɛ bonda tɛ ka n'i ka ɲininkali la ni maa nana jɔ kiiritigɛla ɲɛkɔrɔ ka kan ka kɛ hakilisigi de ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma n'i nana jɔ kiiritigɛla ɲɛkɔrɔ i man kan ka nɛni i man kan ka bugɔ pɛrɛn man kan ka k'i kunna ayi o bɛɛ i bɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔna la min b'i fɛ i b'a fɔ ale parce que n'i jɔra ale ɲɛfɛ o ye sécurité de ale yɛrɛ bɛ lakana dɔ de di i ma mais ale yɛrɛ man kan ka kɛ sababu ye o la k'a fɔ k'i bɛ nɛni pɛrɛn bɛ k'i kunna ou bien bɛ bugɔ ayi i b'i ka hakilila di bonya ni fɛn kɔnɔna la maaw bɛ yen nɔ ni u jɔra ni pɛrɛnn'u kunna hali min b'u kɔnɔ k'a fɔ a bɛ b'u kɔnɔ u jaabi tigɛ ka na jɔ kiiritigɛla yɛrɛ ɲɛkɔrɔ fɔlɔ o ye jatigɛ dɔ ye n'i ma dege a la ka na i nako fɔlɔ hali ni i ye nako caman kɛ i bɛna na jɔ kiiritigɛla ɲɛkɔrɔ i b'o jatigɛli fɔlɔ kɛ o tɛ ko fɛn wɛrɛ o ye kow yɛrɛ n'a kɛcogo de ye maintenant n'i sera ale ɲɛkɔrɔ ale de bɛ hakilisigi ani basigi di i ma maa tɛ se k'i hali i ni min bɛ ɲɔgɔn na o tɛ se k'i nɛni a tɛ k'i dɔgɔya k'ale to yen ayi a bɛɛ bɛ kɛ bonya ni karama in kɔnɔna la ale ɲɛkɔrɔla la surtout que k'ale k'a fɔ k'a bɛ taa pɛrɛn i kunna ou bien ale bɛ se ka k'aw k'i nɛni ayi o tɛ kɛ o man kan ka kɛ ale kɛni a bɛ ordre mais an b'a fɔ min ma baara bɛ se ka kɛ basigi min kɔnɔna la o fanga b'ale bolo mais maa mana na jɔ a ɲɛkɔrɔ a bɛɛ bɛna jɔ a ɲɛkɔrɔ ni hakilisigi ni sécurité de o de ɲinina sariya ye o de fɔ et puis ale de fana b'o sécurité assurer o kuma in wagati la o kiiri tigɛli minɛn in kɔnɔna la donc ale yɛrɛ man kan ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko o kiiriden min jɔra a kɔrɔ k'i b'a hakili wuli ou bien i b'a ja wuli n'i y'a ja wuli ka hakili a bɛ fɛn fɔ fɛn min dun ma kɛ ou bien fɛn min t'a fɛla ye
e bɛ se ka minnu ma ka kiri o la yarɔ dankari la ka hakɛ dɔ la kosɛbɛ. Maître nin diyara n ye nin hakilisigi ko ye bi kɔni n'ale la k'a fɔ an lajɛbagaw hakili bɛ sɔn ka sigi nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ an fana karamɔgɔ ni a ka kɛlɛba dɔ de ye nin kabini bi tɛ kunun a ye nin kɛlɛ kɛ fɔ ka se bi ma ɔ n'a ye nin bɛɛ jateminɛ kiriden ni nin hakɛ minnu dankarila olu la minnu ma dafa mangima minnu mana k'a la ale yɛrɛ ka hakɛ wɛrɛ jumɛnw bɛ ye ko in kɔnɔ c'est droit. Wala ni kiri tigɛra ka sɔrɔ hakɛ minnu dira kiridenw ma ani a fɔra ko sariya in ka tigɛ cogoya min na n'a ma k'o kɔnɔna la hakɛ b'a a bolo a ka ni jaabi bɔra a ka wele bila ka taa n'a ye fan wɛrɛ n'an b'a fɔ a ma ko an ka nanzarakan na l'exercice de voie de recours a bɛ se ka appel kɛ ka taa n'a ye cour d'appel la ou bien n'a o ma diya n'a bɛ taa n'a ye cour suprême na a bɛ pourvoi kɛ ka taa n'a ye ka weleli kɛ ka bɔ duguma tribunal la ka na n'a ye cour d'appel la a bɛ fɔ o de ma ko appel ka bɔ cour d'appel la ka taa n'a ye cour suprême na a bɛ fɔ o ma ko pourvoi fɛn kelenw tɛ donc o hakɛ b'a bolo ale ye jateminɛ fɛn fɛn kɛ k'a ye kiri ma tigɛ sariya minɛn kɔnɔna la n'a ye wele bila ka taa n'a ye ɲɛfɛ kiri bonda la a bɛ taa bɔ n'o kuma ye o ye k'a fɔ nin ma labato nin ma labato nin ma labato a dalilu filɛ a bɛ kɛ sababu ye kiri min tigɛla o kiri bɛ wuli ka bɔ yen o kiri bɛ wuli ka bɔ yen mais n'a y'a sɔrɔ ko hali an bɛ kiri la kiri min an b'a fɔ o ma ko matière pénale dankarila a la k'a fɔ ko a tun ka kan ka jateminɛ yanni kiri ka tigɛ fɔlɔ ka a ka hakɛ min n'an b'a fɔ o ma ko présomption d'innocence ni maa nɔ min na ni kiri ma tigɛ a man kan k'a fɔ ko k'i nɔ b'a la n'a y'a sɔrɔ k'ale kiritigɛla de ye dankari o la yanni kiri ka tigɛ k'a fɔ ko e ye zon ye k'a sɔrɔ kiri ma tigɛ kiri tigɛra a fɔra k'i nɔ t'a la e bɛ se k'a dama ka sɛbɛn don o bɛ laban sariya ko ni atteinte à la présomption d'innocence doit être réparée o bɛ réparer o sariya la a tigilama hakɛ b'a bolo ka se k'i tourner e min ye dankara ka o la a k'i nɔ minɛ walasa hakɛ min bɛ yen a ka tɔɲɛli hakɛ i ka se k'o sara a ye kiiritigɛla o fɔra an ka code de procédure pénale kɔnɔ présomption d'innocence a bɛɛ ka kan ka ta k'a bila procès équitable minɛn kɔnɔ mais kiiri ma tigɛ dɔ ye dankari hali n'o kɛra kiiritigɛla ye o kɛra maa maa ye i bɛ se k'i tourner o tigi contour la o oui en matière pénale ni dankari la présomption d'innocence la est à réparer a atteinte in bɛ réparer de donc i bɛ se k'i tourner a tigi kama hali ni kiiritigɛla don. Maître an ye nin yɔrɔnin an ka an sɔnni sigi nin kan kosɛbɛ donc nin b'a jira k'a fɔ an tɛna bi jɛmukan an tɛna sigi présomption d'innocence kan ni ala ye simaya bɔ don nataw la an bɛna masala kelen ko kan mais n'a nana nin kɔnɔ dɔrɔn walasa ka mɔgɔw hakili tɔ lajɛya présomption d'innocence o kɔrɔ hali ni mɔgɔw minɛna bi jango an kunnafonidilaw an bɛ taa dɔrɔn an bɛ jaw ta k'a tigi ɲɛda bɛɛ bɔ ka fɛn bɛɛ ta k'a bila fɛn kan donc nin kɔnɔna na hali mɔgɔ mun kɛra sababu ye k'i ja yɛlɛ fɛnw kan bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan ni kiiri tigɛra k'i nɔ t'a la i bɛ se ka o fana tigilamɔgɔ i bɛ se k'a tigilama nɔ minɛ sutura maa ma surtout que i ye da sera min ma sisan an bɛ wagati min na n'a fɔra karisa nɔ minɛ na dɔrɔn a bɛ publier réseau social bɛɛ kan mɔgɔw bɛ commentaire k'a kan dɔw bɛ sigi k'a sɔrɔ kiiri ma tigɛ min b'a jira k'a fɔ k'a nɔ b'a la ni o ma kɛ sutura ni e maa ma y'o kɛ i y'a ja ta k'a bila o bɛ taa sigi a kan ka kuma ka tigilama kɛ o ye k'a sɔrɔ kiiri ma tigɛ a bɛ se ka wuli tigilama kama i tigilama bɛ se ka nɔ minɛ i ka nafolo sara ye parce que i ye dankari a ka hakɛ dɔ la maa bɛɛ hali kiiritigɛla yɛrɛ a nɔminali bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin o yɛrɛ ma ni maa min ye dankari présomption d'innocence la kuma tɛ ka taa se journaliste ma ou bien kuma tɛ ka taa se maa wɛrɛ ma. donc polisi minnu fana bɛ yamaruya di ko a fɛn fɛn ma a bɛ se ka turu. a si man kan ka kɛ ni kiiri ma ban. a faamuna. a man kan ka kɛ. Maître ninnu kɔni diyara an ye kosɛbɛ mais yala kiiri kɔnɔna na i da sera ministère public ma aw ka sariya kuma na a b'a fɔ ten n'o ye procureur ye ka se juge kiiritigɛla yɛrɛ ma mais ninnu yala maa fana bɛ yen nɔ walasa ka nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi kiiri yɛrɛ kɔnɔna na ka taa débat yɛrɛ kɔnɔna na ka taa a b'a fɔ ko le débat contradictoire o kɔnɔna na yala magistrat bɛ yen nɔ ka nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi walasa a ka kɛ tilennenya kɔnɔna na wa. kosɛbɛ n b'o o f'i ɲɛna n'i ye procureur ta k'a lajɛ ale bɛ baara kɛ procureur général ka minɛn kɔnɔ o bɛ se ka a bɛ waleya kɛ o bɛ se ka lakɔlɔsi ale fɛ bon ni nominali yɛrɛ kɔnɔna la fɛn fɛn ye sɛgɛsɛgɛli ni nominali ye o kɔnɔna la ni sɔsɔli donna nin bɛɛ kan chambre d'accusation min bɛ cour d'appel la o bɛ se ka a sɛgɛsɛgɛ ka dankara sɛbɛn na mais o bɛɛ kɔfɛ juge min yɛrɛ bɛ yen n'a bɛ kiiri tigɛ a wajibiyara ale de kan kiiri kɔnɔna la ale yɛrɛ ka se ka kɛ maa ye min bɛ kɛ sababu ye ka nin hakɛ in bɛɛ ka se ka labato kelen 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 i y'a faamu donc
nominali de do chambre d'accusation bo contrôle ke anya ye chambre d'accusation ye nominali seben chama annulé ka da kan ka foko hakem fora o malabato mi nominali ke o beta soro sega ke la ou bien enquête ke la nu onuma o hakaw labato. Par exemple, si ça n'est ni ma nana enquête préliminaire là, ni ayakuma kantara, ikanka kalanka fa et nate sebendo, aka donc a émis fo au débat kono, aka signé, aka procès verbal signé. Mais ni a eu unu make, ou ba la garde bi la wakati mi o eru kaseka seben o seben kan, unu shima seka ke, unu beye fenye fem mina fieda crier le tableau là, et chambre d'accusation no kuma otora kase, obeseka na ke sababu ye ka dankari o krina ka foko hakau malabato ajaranye metra anga bi wati koni bana ambolo tuno nyinga chama be ambolo koy bi jamuka ka kunche ame femi ngono bi akabo ame critiquer re gun ka bi hakem nu me akono jamana de yoro o ka bi hakina kunche abe foma awera ka kuma na sera kuma na ko bonne distribution de la justice wala sa o kaseka sabati ibe lajide kan jume lase kiri barakelo ma haka jaka se jamana don yerema mbe ladiri kan mi lase folo oye anyere kiri barakela oye journal dona bala oye avocat oye juge oye mawore c'est-à-dire police bo la gendarme bo la ibaye obebe na c'est-à-dire ka nyini ka fo ni hake mumbi ni hake nununye hake munye hake kirin do sariya fe e ulabatuli fana ye wajibiya de yanka anga seka wore famu ka foko wajibiya de danka ka foko yere ni dingon ku bo ke wote abi wajibiye kande ikake o de be ke sababu ye sariya ye min fo ulabatuli ibo baranke aflana ye min fana ye jamana kono deun ka daw ka kribonda lo kana ka kribonda la nini fen kera ukase nu ye wele blaka ta fan wore ukase ka bona kuma ye krimin kera danga se ka kara la sariya yere ya foko danga kara la chokomi ukase ka ajati mina ka fo ne ka ne hakai malabato adaluna fembi ni na tara sanfe ko kuma info sanfe la ina ka cha ala fe krimin tigara onu fana be dankari wala sariya yere konna la manga makala oyo makala fo makala woro be se ka sababu ye c'est-à-dire la bonne distribution ka kiri ka se ka tige kanya avec sababu ye ka basigi nana jamana kono avec sababu ye ka jamana marali ka kanu ana danaya di jamana kono duma ajaranye ami foki walimando wala WhatsApp numéro alebe auka blaka ni ala sona dona tawla ami songa segi encore doni ani maître Koto Traoré ka klaka na masala minka o de le code de la nullité de la procédure kabini nominal la police la walma jaramir la garde à vue jirebe teya ko jugu do be semaine kilenge anya a seria usoro o hake munu moti na moko bolo kaseka boama ni ala sona amina siku oka dona tawla WhatsApp numéro alebe auka blala ambe afo ningoni saria blo au tadedo nyingalo me au fe abo ke na ala sona ano o jabi di awma dona tawla o de dansigi be jam kala ni ala sona wati bere nen aw ana nyogon soro anga folini wala nyano be metere Koto Traoré an fana karamo ga sedi chiru Ousmane Marani Haidara abe wuli ka jomina ala sona ka maudama mamunu mika ka hakilina fana deme bi jamana kono maître Koto abe bla o menen kono abe ka fengo fenfo ale yere ba dongo nyene aw abe ka fo onye anga hake fana do sarabe an kama kiribona obe an kama dona tawla anana sigini fana ka nominally ka damno la faka kridon ko se ne ba fo akambe o dona ala ko yirana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.